Awa. Ande nena de. Nere bi. Dwa kun damne. Oh bien ne. Abarika. Ne ko etlata. Etlata ko warabai. Awo. Waraba ko wala musai. Wala musa ko gejuma. Awo. Gejuma ko sibiri. Sibiri ko te kare. Awo. Anda dem ne dat. Oh. No 22 septembre asera de. Ese ali sera fulo. Asera de. Abge kalo jumena. Foni emiri. Note ne mana na sera fulo de Yusuf. Onda do vende. Ya sera de. Vende bge kalo mina. Sera mo kalo de kono ben siningana tede. Oh, ninde setamru ye. Oh, nya famza. Yusuf kone. Wa gaba mu yugui. Aide gawa tere nap mige. Nyamwa soro le bite le vin. Anga ko so fale no dugu la. Wichi. Wa nyangma soro angundo mo wula kono kata bi ichi ni abenalachi amba siri nywana flambeau ko flambeau eski o ba soro sa o soro jiru be pendri la wala jala ju be version rouge kabri a yana ka damna une semaine ka ba dogo kun mbali drapeau bi noro fa be la jeli fe bitigi do be ka ke ali sanga beti ka ke de ngote ka bi dogo kun iba doka foko e ko sanile basili sira awo o de ne fliu et ko nu be de dabla la jiri pendri bli jala rebe israda la bli jala be de akilingile nu ngo ukilingile nu munu fana be no ta alfa mure doge ndumo kunye ka doge chikelo ka daba dobulo yo chega daba shon were china ka jigi ka bwa ka bamalinga ki seme bamalila e ma che ngolo si sa ngo do fana taw afari fale mbale do fana to so ngata nono boka mata fo mati ko do ko ala ko ndumo kundo de katla kata wuru pu ko segango ni sengere ala dobi ba famu ala gangu no amin mo yisu sauf la masa du kura jangene nyana jabaru wahido beso masa aka barika dani ga wala nyuma do ka tanu kene be ka keta bela sanga be fanana na nyama saba intanu wajibi anga rasulu wala nyuma do ka barika da ne mane kishi baye ala ko jidaka amin ya masawi ambulu sebe korofo antise kulu sarafiu woli ni tanu wala nyuma do ani barika da temeningo ame do ke ali bisa ala ko bulo kan suje ankoro ka bona koro bashi ka jidike lafiaula kura kanu shi soro jango ka torotu kuma yusu munu mi tienso bada dali ala kan go lunanga bamba to bela jilenye akanu ba jama fuku barkada wali mando be farautaka ku ni che uyere ala ka kanunto o femi ka do kene asigile flo lu tola fle ba jama ni lame ba jama nimbe de barakele kono kisei faso kono ani faso koka ka do ko beki bismillah ube bismillah kene mi ga kuna funi kene do wallahi kuna mi kuna sire ko bashi an fana ba waso do fasiri seba undela o kono kuma ubi sugandi o kelengele ngone sugandi le ndo ambulu wallahi ala ka je ona ku garjige desani do nyegele jo ko nyuma nyamada ko nyuma ala ka no yawi amin ala se ko nyuma ala ko no ya anyerowi kama benga chari shuya ko letigin nega shujuru tigi uddo wallahi mi kado sérieusement jaré aujourd'hui amba fo ko ala ka no yawi amin arabi c'est bien jaré de anga wi marsi musobaw voilà ndesani ali vendete olu butala wi marsi nana ulu soro tan nuna wallahi abe go fien nana nyosurula bulo soro sana na fien de mana yelema nyosurula fana bi yelema fe awo ndesani abete traoré marhaba basi kondila bende gumsendu aba alhamdulillah amba ode an hamina ko belebele abana awo nga coach international ibada mbe coach do awa tapili touré awo ale afaso la kan wele bi ko ka ka foli sebe fie ci e juru ye eleboba ko ka ka foli fie ko sebe ka me wuli ka jo mina ko benye bala o ku ban barkada ka do kanye ne ko ngo grand frère do te binde abangena de nyuma abarka la ko de elebo ka ka waso wallahi aka waso awo ndesani aka waso ni ala yiso tuma do lay ba ala barkada di o ka Mamadou Touré fana fo bagadaji o elebo terke grand frère terke te grand frère ya grand frère voilà o de do l'exé terke l'exé o fana l'exé o ma awa tabli Touré ambe e ka l'exé flaw sebela ambu foku wala nyimando o anyere l'exé dawi oui o de do nala mi ge songwe so de awo ma no boray e kado awa mi man ko fagalemba petni man ko fagalemba petni vie kulubali saba soro bibro ba ngalo to be barana to be asgi meni bibro ni ala na karache nala ji ni ba se ko et puis abab na bla technique la ka da seje ko na bis no ko fa be so na nga technique dana ma radio na joa kamno wa kamno remplacer
bayre temeto bi alabneka on jira tamani mawlo do ko on vie ka sagere ni miri ko na ben fe ha e ma ba aben fe de e ma ba na le jo ko vie odo ta tu ye babindu ye bi basira ade mangudu ye tie abara ngana e fe na la min dai abi koro wode ala ka ngura ja bro ka bi bo akari jara bada ale be difula amba fo ka wala nyimando na barude amba fo sanga ani wati pétrolier ale de wala Wagner Renouveau Fm ko bat sir non de badia go Wagner serdi bo bi ni yesi ka nyambe ba an kamale to ko da Wagner la de abana bari gelinde de ale de ko na to nye may ba fu kana wa umana folode ayro ko ak nyangu nunu ma de ta ulu mena ne ba fu kana tede ne ba yana ngu kan ube ya sade ngam na bara dabne wallahi plan B abana ni o ma nyambe sigla abana abena la che nyere ben yoro de la way ga politicien ko lo munu e jamana cho na figi do de be katani ma be fo kofe bon yusuf be min finyina olu jogo de oyo nu e suku e dro ko ka tien shogel bula kananya parce que politique mo goy ni malikodo an ta ke maliko e transition na wa ni malikodo salam fatia ni malikote cheo farida alaka chi de kongo yodi abana o yansi abana cheo farida o te chela o te musola ni yo farida malika mabi alaka chi de kongo yodi ki malo kliga dire fesere kana kila awo yansi de u note ni ala cheni jamana kodo so geli dowo asimu dowo angolu toisa kanga mali de bo o de fora o kuma chama te ni mali kuma bo sirate afora abana ni akuma bo sirado o kuma chama kunye jume abana on de manga ne ngun sebene ala bile ko wallahi ango ko mali ka bo de femfe bina noyi ni be ma nya sebina munungo ko ambe alphabet be ka ba ko war mi be di Wagner ma ko ango di o dum nana ka di anga sura suma ko o de nyokwante joli dambo tigila mawka kontula o tigila ma munun bugo fo joli dambe uluka kontula obo da ubsego da fo anya basite équipement militaire na avion présidentiel ko o kuma mawliwa milliard joli tara ola oni ni 6 milliard keleundo angana kote banyaka kuma nun na meha fien ni fa nyere ni shuta be fien ka fale kuma nanga masebe kanfo ala ka nguna ja muro kumfulo nya dima adia ni adia nyamine amene ni nyamine idimine yamne bon minyini ga dimi ha parce que mana kando be ni ne ya me abenga kalfa coincidi wa ba coincidi wallahi abena larche wallahi mali tindo were de tafe malika nya wa wi chulu de da kongo awo ça fait ni mali nya na fo tato lu e blé ke tato lu blé fo dato lu e blé olu dairi mechena ndo ake maganda mele nandi coiffure la jelibugo ale de ben kunge mam dañe ngay so ni en kunye afa si région voilà ani jusri ga namu ale de ben bedigi ngu wo ya fa moi o dondo la ni ndara ba ko koranga bitage tangoy mbafu nga ko e mako tenko mana ni femte ba fu ko malanga ga ke boku ngurunu bon madu le mezebe yere europeu dek yere soro maga beni bedo maga de ko ma ko koro ko kana joro kana hami ko wallahi maliko bitali damina ka dabe to ikado kafo makunda ni hashiri ni nyengu dila wallahi ka be ciuda de ko kana siga wala wallahi demse nyeni kuma fo domi ngi ma demse kuma fo de ndoko desani dem ngana bele balulebe wa ba fo domi oni bitikile ako ka dabe to majugu dila ko kana hami desani wallahi ama demse kuma fo ni Allahu akbar janaba sek nyogono odo tamari fasiri ma goro ngule sigle demse sengala dala ka damele ambe egaro amadu bemba fo ko orola kasoro ka goldi refu ka foli ka gausu jigiti yusu ambe do baroko no ka kuna foni ka ta ikoro ni gado ka fo ambe sebe minta o de soir de bamako soir de bamako ikado ka fo cheboya okuma munumbi sena ya saka chebo sigandi fere tombele bele tokola no URD o kanu joro fa jamana nyamaski kalatala ko awulika jo barka boyane do ngame nye segu sikoro ani banzando olu koni ikado sugandi ka ganyeshi mamima olu sago bena Mamadou Igor Jarama nyere dedu Mamadou Igor Jara ikado kafo ale u bena ulu ka sugandi benoma segu ka wedana ya daleka la ya jara ale kalmunta ni ngan kuna foni bi fe minye ikado kele de bestina joro kele ani josengo kele ikado kafo minye ikado yerde konnala ko ikado falama be bikoyi o ko wati mi ulu be fasiri ngela ya ka fola
a ko ko y'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ olu caman kɛlen don o waati ni waati i b'a ye k'a fɔ ko o kumana ko a jirala k'a fɔ ko a bɛ waati bɔ sa ko gwɛlɛya dɔw ko olu bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ tɔn in kɔnɔ min ye i k'a dɔn tɔn yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ a maaba min n'ale ta ɲɛna n'o ye i k'a dɔn Sumayila ye Ala ka hinɛ la Sumayila Sise ko Ala ka hinɛ la k'ale ntanyalen kɔ kalo damadɔ o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye sigaw ko k'u nana maaw la ko maaw ko ninnu ko i k'a dɔn ko bɛnbaliya bɛ sɔn ka don fɛɛrɛtɔ in kɔnɔ ko n'i ma farati ko bɛ ɲini ka sɛmɛnti an bɛ don min na i ko bi Yusu k'i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ ni hakilina bɛɛ ni diinɛ bɛɛ ni ŋaniya i k'a dɔn biro kɔnɔna la bi fasirikɛba n'o Ilaya Jara ye a ko biro national kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko min ye i k'a dɔn ko tɔnden bɛɛ sigilen bɛ ka fɛn jumɛn kɔnɔ o y'u ka jɛrɛba min bɛna boloda n'o ye conférence nationale ye n'a fɔra ko o bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo ye 2021 san ko tɔnden bɛɛ sigilen bɛ k'o de kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi Laya ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'an to ni lahala in kɔnɔ ko maaba caman ko olu bɛ URD kɔnɔ bi a bɛɛ lajɛlen ye disiba ye a bɛɛ ye kunkoloba ye o kumana i b'a ye k'a fɔ ko URD ko a ma ɲɛmaya ko o ɲinini k'a dɔn k'a fɔ minnu jɔyɔrɔ fa jamana ɲɛmaasigi kalata la ko a dɔn k'a wulikajɔ k'a bɛ basanko ye ko sabu ko cɛba caman b'a kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen ni i k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ ɲinini ka kan o bɛɛ ni yɔrɔ ka kan ko hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ i k'a dɔn i ka kala ta maa wɛrɛ tɔgɔ la k'ale procuration i k'a dɔn maa ci a ko la ayiwa ko maabaw caman bɛ yen mais olu tɔgɔ kɔni bɛ da la bi ko ye ko minnu tɔgɔ bɛ da la taa ka segin na URD kɔnɔ bi n'a kuma yɛrɛ ti ban fɔ la i b'a ye k'a fɔ ko docteur Bubu Sise o tɔgɔ b'o la ale ye ministre kɔrɔ ye i k'a dɔn fangabolo ɲɛmaa kɔrɔ fana don Mamadu Igor Jara ale fana tɔgɔ b'o la ale fana i k'a dɔn jɔyɔrɔ caman fa jamana in kɔnɔ maaba don maître Demba Traoré a fana tɛ maadenni ye i k'a dɔn k'a fana tɔgɔ bɛ ko in na ani docteur Madu Jalo ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ madannen don k'u bɛna URD jɔyɔrɔ fa jamana ɲɛmaasigi kalata la ko nka ko tɔgɔ fɔlɔ fila min fɔra n'o ye i k'a dɔn Sise ani Jarakɛ ye Bubu Sise ni Mamadu Igor Jara ye a ko caman ka jatew la ko olu kɔni i k'a dɔn a ɲɛrɔbatigiw ye koyi kabi ko in yɛrɛ ma kɛ a k'olu jɔse i yɛrɛ ɲuman na k'a bɛ ngolo fa koyi o kumana Yusu ayiwa k'an bɛ yɔrɔ min ko bi a dɔ la ko fɛn min ye k'a dɔn kadiri jolenw u bɛ URD kɔnɔ biro min n'o ye biro politique national ye sibiri tɛmɛnen palais de la culture la olu ko kumana k'u tɛna ɲɔgɔn sama kɛ a ko ninnu kan bɛɛ de garisɛgɛ dama ka kan a ko la an bɛ lahala min na i ko bi ko kunnafoni kɔni bɔra Segudugu la k'a fɔ ko min ye olu ka sugandita bɛnna Mamadu Igor Jara ma kabi don ma se o kumana Yusu ko kalata de kɛra ka nin ko in ɲɛnabɔ yen nɔ o kumana ko min ye Igor Jara ka kala ye ko de ye san sɔrɔ wa o kala de yakubayara URD tɔgɔ la walasa k'a sugandi a bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye cogo min na a bɛ se k'o jɔyɔrɔ fa cogo min na ka cɛbɔya jɔyɔrɔ fa URD tɔgɔ la kalata nataw la o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn jatew olu bɔra cogo min na an bɛ hakɛto ɲini ɲɛma fɛ i n'a fɔ kunnafoniw sɔrɔla cogo min ko n'i y'a jateminɛ ko kala talen kɔ Mamadu Igor Jara ale de y'i k'a dɔn maa 121 u y'u kanda ale ma Segu sigi la ayiwa min ye docteur Bubu Sise ye maa 28 olu de y'u kandi Bubu ma Segu sigi la Madu Jalo maa 2 o y'i kandi ale ma ko o b'a jira k'a fɔ ko Segukaw olu Demba i b'a sɔrɔ ale tun tɛ Segu ta la kɛ Segu kalata de ko don ale tun tɛ Segu kandidaw ye quoi awɔ daw ye kalata Segukaw b'u ta ɲɛnabɔ fɔlɔ yanni jɛrɛba don cɛ olu ka sugandita de bɛnna ma o kuru de bɛ ka fɔ n'o tɛ kalata ma kɛ fɔlɔ dɛ a ma se fɔlɔ o kuru minnu fɔtɔ filɛ ko Mamadu ta ye 121 ye o Bubu Sise ale ta ye k'a dɔn 28 ye Madu Jalo o ta ye 2 ye k'o jaabiw de bɔra k'a bin o sɔrɔla i k'a dɔn fasiri fɛ fasiri min n'a bɔra maa ɲɛmaa yɛrɛ ka yɔrɔ la n'o ye Sanɔgɔ ye ayiwa ko octobre kalo nata in dɛ ko bɛɛ de sigilen bɛ k'o de kɔnɔ min ye i k'a dɔn sugandili kɔni Segukaw ye bɔgɔ bɔ o ta la kaban ni k'o jɛya bɛɛ lajɛlen ma ko olu ka maa sugandita k'o ye Mamadu Igor Jara ye ko olu kɔni bɛ fɛ sa hali i k'a dɔn u ka jɛrɛba in senfɛ n'o ye assise nata in ye olu bɛna n'o kuma de kɛnɛ kan ni ka n'o bi URD tɔgɔ la an ye nin sama ka bɔ sɛbɛn min kɔnɔ o ye Histoire de Bamako ye maa min y'a fasiri Laya Jara don u ka bidon bɔli don Yusu Mamadu Igor Jara yɛrɛ furumuso ka kalifa miniji jɔyara an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka hinɛ furumuso la Ala ka dayɔrɔ nɛɛma Ala ka fara silamɛsiw kan mɔrɔ an bɛ tɛmɛ ni fasiri ye fasiri n'an donna a kɔnɔ min ye le combat ale kumanen don
ibe Ibrahima Jawara don min ye ibi groupe o ma ɲɛma Izin Stone o ma ɲɛma min ye Ibrahima Jawara muru awa min ye awa ka dɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana in kɔnɔ Ibrahima Jawara bi ka wulila awa ningi sogo dɔnni ka taa guide général a min ye ansa min ye Sheriff Ousmane Madane Aidara ani aw ka dɔn diaspora malien muru ka ye wuli ka jɔ kɛ ka se ninnu bɛɛ lajɛlen ma min ye parti min bɛ n'o ye malien tukuru ye o ma ɲɛma do Ibrahima Jawara muru aw ka dɔn malien tukuru olu kɔni aw min ye ni jɛkulu ye k'u ye Mali bɛɛ lajɛlen kɛ sennɔ ye walasa lafiya aw ka dɔn ani lakana bɛ sabati cogo min na muru kabini a ka gɛlɛn fo ka taa aw ka dɔn u sigi aw kɔrɔ marabolo kɔnɔ min ye ka jamana basigili ɲɛɲini maa ka kɛ to n'a ma ɲa aw ka dɔn o toro sira de fɛ sa min ye u nana ka na malien tukuru k'a yɛlɛma ka kɛ parti politique o de kɔnɔna na aw ka dɔn ni maa kofɔlen n'o ye Burama Jawara a ye taama kɛ ka taa ɲɔrɔ a taara jɔnni fɛ yen a Serifo Sarafa min ye Sheikh Maula Aidara min ye aw ka dɔn Mohamed Ould Sheikh Mohamed Aidara n'u b'a wele ko Mbuye a taara ka taa yen nɔ ka taa dugawu ɲini kɛ aw ka dɔn Mbuye fɛ min ye aw ka dɔn k'a bɛ taa ka cɛkɔrɔba fɛ yen ni ka taa dugawu ɲini kɛ n'o bɔra yen min ye aw ka dɔn tal duba min be ka taa se Jakite duba ma k'a ye aw ka dɔn a taara ka t'i sen jɔ ninnu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ka foli ani tanni ka dugawu ɲini fɛ muro Burama Jawara a ka nin taama kɔnɔna na ɲɔrɔ a taara ka taa dugawu ɲini min ye aw ka dɔn an ka diinɛ duba minnu sigilen do yen min ye aw ka dɔn talakaw b'o la ka taa se aw ka dɔn min ye Aidarala du ye fo ka taa se aw ka dɔn min ye Jakitelakaw ma olu ye kabalakaw ye olu i yɛrɛ bɛ dɔ yɔrɔ in na olu de bɛ wele ko kabalakaw alimaminakaw do muro a taara olu fɛ yen min ye Burama Jawara min ye aw ka dɔn a taalen ye sa ani Mbuye ye ɲɔgɔn ye yan'a ka don fɔlɔ k'a daminɛ aéroport la fo ka taa se aw ka dɔn dugu kɔnɔna ma muro a ka avion jiginna yɔrɔ min yɔrɔ avion yɛrɛ y'a ta ye a fɔ den kɛra président ne den wa ye a b'a kɛra président muro a jiginna ka avion na waati min na a ka faso foroba ta nɔfɛ ale ta filɛ a bolo ni a banna dɔ ka taa ɲininka kɛ muro délégation talen min ye aw ka dɔn maaw taara kunbɛn mototigiw ni sotigiw ani sennamaw aw ka dɔn jama bɔra muro aw ka dɔn ka ɲɔrɔ bɛɛ lajɛlen sirada kɛrɛlan fo ka na se dugu kɔnɔna ma fo ka na se aw ka dɔn Mbuye ka so ma min ye aw ka dɔn u bɛ ka Burama u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a kun muro u bɛ ka bisimila u bɛ ka dugawu k'a ye muro aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka taama min kɛra min ye Amadu Hadi Tali ani aw ka dɔn min ye u ka misiriba ye Madi Yaasa Kaba Jakite muro ani ka dɔn Turelakaw ani awa Silalakaw n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn a taara ka taa ɲɔrɔn gouverneur fɛ yen muro a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ nka a taalen aw ka dɔn min ye Asirifo Sarafa n'o ye Mbuye ye aw y'a bisimila k'a jira k'a fɔ aw ka dɔn n den i bɔra i kaso i nana i kaso garanti 50 muro ani délégation ba de taara n'u ye malien tukuru maaw ye a tɛ taa ma jamako koyi ndesaani wa an ka globe trotteur b'a jamakulu la sanga ni waati journaliste commando voilà commando c'est sud kabi fanfaronnadi tɛ jamana ɲɛmaa ta Kidali kuma min anw ka journaliste ni Burama Jawara taara a bɛɛ n'Ala cɛ wallahi garde corps kabini maa tɛ taa o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa kuturu bugun bɛ woni kɔnɔ ko fanfaronnadi t'ale bila yen t'ale la a banna Isa Kaba Siribe an k'a fana a yɛrɛ bɛ se ka marasa dɔn i ta y'a da yali Janjo tɔgɔdan bɛ Janjo masala kɛ kɔnɔfurubaya Janjo dɔ tɛ ale ye Janjo ɲɛnama jumɛn kɛ muro ni Ala kisɛ bilen tɛ min ye malien tukure min ye aw ka dɔn a président a taalen ani Mbuye baro kɛ Mbuye y'a jira la k'a fɔ k'a bisimila i ka dɔn a bɔra kaso a nana kaso min ye aw ka dɔn a ye dugawu don kɛ min ye aw ka dɔn Jakitelakaw bɛ ten ka taa se Turelakaw ma min ye Talilakaw ye a taara ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa bonya to u kɔrɔ muro n'i ye Burama Jawara yɛrɛ jateminɛ i b'a ye k'a fɔ aw min ye entreprise builder filiale Ibi group muro
Moro awekado ani stone min kabni ni hagli bala wati mina min anga kuluba awa ka amru toy ikado kuluba karo min presidency kata primature min be o karo awekado Burama Jawara de ni belajele da ama boy tali de aide Moro ayani da ninga tla awekado minye nyere la minye awekado kodwar jibondo mimbe no bikame ka kodwar ka lafiya bi ale do jibondo ale do dlan ma teme ka boy minye awekado nyere la minye interconnection mimbe ani kodwar che moro ka de le wulika joge kan bara belajilike wa madunta ma balata wa kabara akabara amana bole do farafina dugo chama ngamuro akado Burama Jawara akado kama wasoni ni shi nga bi sera muro koye mali be chugo mina bi ka kembe ka Burama Jawara kamana gwa minye mali tika bo chugo shila fangan tika di nyama ka laje anga ma sugandi akado awa mami no bisika jamana mbobulula mami haklika kene kalango te doningo te sumaya te politiki kote jamana de anga ke jamana ko ibayin abana ayini mbega ay mu fo jonyi foyi o be ni ma farati ay rega karo dale abti siga ala kulubai modo ogende muro mi awekado Burama Jawara ko bi awekado avion duru de babolo o avion awekado aleni ko bado beke ni minamba do de beta kato jigi yorola muro ikado avion nungo ni be jonoye muro ko birabe ka min na se jamana ima anobe ka kuna wolo min na se jamana ima muro ko ote doni kai ni bele jile ke kasorate nyamala ama barake gouvernement aya sura la ngani ata kono abana ngandara sama ka bosu de jago ela ngetse ga ni bege la ki dugo dibile o teke mele tukur ma ko tara no fere jegulu tara no fere abu la ki dugo la ga bamla bima kuntala ntala sini ko ibala kata sama ka boke ga ni bege chuguri ga la ti biri dibila te ko make o munu be mangangulo nchila o ka keta bemi abana ko politiki mo munu be wo chila ka bi maliko damne na vo bi ku ka keta bemi yepsa muira ni izini ko do Burama yajo aiwa ni chike do adongo bola ni bagamara do adongo bola ni moni do adongo bola ni sojo do dongo bola ni pongland do dongo bola ni sarabagland do ayo kuma na me mundo fe muro ala ibange ke tare ha ali awa jamana ngono minye baraba chamambe ibasoro Burama Jawara abedinge wala sa ikado jamana nyeta ka sawati minye kono kerasa minye Burama Jawara kabe ko komi malgashi o ma nyema Andre Arajo walina muro no borai Patrice Talon bene olu bela jile tebana ni sirafe kasoro ka ke ma nyema we barake jamana kasoro te ministre jorola ou te député jorola wa olu de kemme ku ka jamana dlambi Yusu bade mi kalo kele mbe bakelen soro o bange do be keme duru farida kuyi abana awo ala kamuna ja o bange do be keme duru farida Zed Keita ni yale ka fatire anya bolle komba kono kwa Keita abana na ezerfo ambe indicateur de renouveau ta na unda megelo de danya kele ti kuma tun o kuma kun ire fana kunde kuma la maliko no kuma kun kunde anya ni mbejo kuma kun jora danya kele onya nda megu folo yani wati che indicateur de renouveau ambe ta ikado ponje o yanga laptani so baise aji ponje ikado ka fo minye barake minen doye ko ulu yo soro o kera tare u buloko barake minen tambo nyongo mi ikado ka fo nyene ke bana gele ya be mamuna na be ulu ka furakeli ko noya no ye ka doko hemodialyse au kuma na o barake minenta no e appareil ko fonse ka yo soro ko yusu ba e ka fo ko ni min vleni alala ko akoni ngara tare danye o fo fe mi ka do appareil tanye ka do abe fo mi mako hemodialyse o barake ta o mi ka do anga kene ya ministry ani jiri o kundala ja ministry ale ko ni wulela kati nyeda ni yoro inga no ye madame Jamina tu sangare akera ka beni juma temenenye ba fulani mwani kelen sa ina septembre kalo okmana yusu anga ikado kene ya suba mino ilaptani subanye se ya suponje a wulila kata wati mino ye kene ya ministry ani ikado maya jidi o ikado kundala jan o ministry do fe mi ikado ko akoni kunde anga kene ya su ka jidi ke ulu ka bara ke ko nyuma o tabulu la ko de nanani ni hakili na nye o ko bolo fara mimbe kuno e jalizi ke roye e mo jaliza se ya shi ponje yusu ko ikado gele ya kumbuka ko nga ku bole fleka bara ke minen tambo nyongo soro no e appareil adola ko na fara korole mugando ka aywa ko muno ni ulu kumbe bara langa jama
kun cayara u ma a gɛlɛya wɛrɛw fana kun yera a ko la k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin ko ye sa ko nin bɛna u ka baarakɛminɛ dafa 30 bɔ ɲɔgɔn la min ye k'a dɔn nin yɔrɔ in a ma ɲɛma ye major min bɛ hémodialyse kɛyɔrɔ la CHU Bonge ale kɔni bɔra ka kuma n'o ye Dr Abdoulaye Dambele Dambele ko k'olu ka sewa ko dan t'a la ko k'a sabu kɛ nin minɛn kura minnu nana filɛ nin ye ko nin bɛna kolo don olu ka baara la ni k'u jɔsen sinsin u ka baara kɛ ko ɲuman na o baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ye hémodialyse kɛyɔrɔ ye ko a bɛna i k'a dɔn ɲɛ baara taabolo a bɛna o yakubaya ko appareil ko gɛlɛya kun bɛ u la ko nin ta in nana kumana ko ye ko min ye i k'a dɔn banabaatɔ kura dɔw kun bɛ yen ala ni i k'a dɔn minɛn daɲa fɛ k'olu kun tɛ ka se ka ninnu olu si nimisi wasa ko min ye i k'a dɔn nin sanga in na k'i b'a ye k'a fɔ ko o kumana ko banabaatɔ 60 bɔɲɔgɔnko kun bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛn de kun don nka u tun ma se ka i k'a dɔn nin ko in ɲɛ sɔrɔ k'a sabu kɛ baarakɛminɛn ko gɛlɛya ye ko nin tɛ o gɛlɛya wulilen ka bɔ olu kan wa don n'a nataw la ko i k'a dɔn k'a fɔ olu ka baara k'a bɛna senna teliya u bolo ko ni dialyse n'a kan ka kɛ lɛrɛ 8 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ o kumana k'olu bɛna kɛ sisan sa lɛrɛ 4 a bɛ kɛ o de kɔnɔna la o bɛ kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya banabaatɔw ma yaasa u ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min lafiya bɛ sɔrɔ o kumana ko nin bɛna olu fana ka baarakɛ bolo k'a tɔ teliya u bolo ni k'a nɔgɔya ka jiri kɛ baarakɛlaw ka i k'a dɔn baara a taabolo ɲuman fana na fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ i k'a dɔn ni banabaatɔ ninnu tɔgɔ la ala ye maa minnu garisɛgɛ kɛ i k'a dɔn hémodialyse o kɛnɛya sira ye n'o bɛ wele ko dialyse Yusu i b'a ye k'a fɔ ko o maa ɲɛma o ye i k'a dɔn Ibrahima Dambele ye Ibrahima Dambele a fana kumana a ko wasa kɔ ko foyi tɛ olu ye k'olu kun haminen don k'a sabu kɛ gɛlɛya caman tun bɛ ka sɔrɔ i k'a dɔn u ka banabaatɔ jɛkulu fɛ n'o ye association kɔnɔmaw ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye o gɛlɛya dɔw bannen ye k'olu bɛɛ jɔn de tanu k'a barikada k'o ye kɛnɛya minisiri ani marakɛbaw ye k'u b'o bɛɛ lajɛlen tanu k'u barikada ayiwa ko nin bɛna i k'a dɔn jiri kɛ olu fana ka kɛnɛya taabolo la kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ kɛrɛfɛ mɛriw la olu ta ɲɛma sɔrɔ ko nin na kɛ sababu ye ka fiɲɛbɔda kɛ olu fana ye minisiri min ye kɛnɛya minisiri ye madame Jamilatu Sangare ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin baarakɛminɛ ninnu ko nin ye i k'a dɔn gouvernement ani marakɛbaw hami ye kabi waati jan ko bolo de dalen filɛ ka nin ye wa ko nin ye i k'a dɔn a worobilanjila ye ko sabu hami wɛrɛ tɛ u la jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kɛnɛya ko o nasira la cogo min na ani gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na k'o gɛlɛyaw ka fɛɛrɛ kɛ olu la i n'a fɔ hémodialyse kɛyɔrɔ in ta n'a ɲɔgɔnnaw ko yaasa degun min bɛ banabaatɔw yɛrɛ da la o ka degun ka wuli ka bɔ u da la a bɛ fɛn fɔ bana min ma ko i k'a dɔn k'a fɔ insuffisance rénale chronique ko i k'a dɔn ko bana ko i k'a dɔn bana gwɛlɛn don nka n'a kɛminɛ ɲumanw bɛ yen a bɛ fɔ banabaatɔ la wa a bɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ fana i k'a dɔn a b'a nisɔndiya a ka baara la a bɛ jiri kɛ an ka i k'a dɔn kɛnɛyasow ka taabolo la n'o ye plateau technique ye a bɛ jiri kɛ o fana na minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛya ma a ko nin ye olu haminako fɔlɔfɔlɔ dɔ ye fanga marabaw furancɛ fanga yɛrɛ haminako dɔ ye jamanadenw ka lafiya sɔrɔ siraw k'olu ɲini ni ka jiri kɛ o kow la o kumana ko baarakɛlaw a b'a ɲini u fɛ u ka baara i k'a dɔn k'a fɔ a minɛni sɛbɛ hali bi ayiwa min ye i k'a dɔn nin fɛn ninnu ye ko n'i y'a ye a dira u ma ko hami min bɛ jamana marakɛbaw la ko hami de nana ni ɲininiw ye ka di u ma yaasa jiri ka kɛ u fana ka baara taabolo la Abdramane Jamtɛnɛ ale ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ indicateur kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli indicateur ni y'ale bila ne bɛ focus ne b'ale ta péage la moro péage o ti dɔwɛrɛ ni mobile bɛ tɛmɛ o bɛ aw ka dɔn wari sara yɔrɔ min na walasa aw ka dɔn sirabaw bɛ labɛn moro aw ka dɔn autorité routière olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko péage a sugu fila de bɛ yen dɔ bɛ yen o ye informatisé len no ani dɔ bɛ yen aw ka dɔn o bɛ kɛ bolo la min ye tiɲɛ yɛrɛ la waati min na aw ka dɔn min bɛ kɛ bolo la n'u nana ka na jateminɛ kɛ min ye aw ka dɔn ka yɔrɔw sigi u y'a lajɛ aw ka dɔn min ye ka min ye baraji k'a dayɛlɛ ni ka tila k'a datugu a bɛ k'a dɔn min ye k'a fɔ automatique tɛ yɔrɔ min moro k'a dɔn u nana ka na nin baara kɛ nka u y'a kɛ kun min na min ye a bɛ k'a dɔn duguden minnu bɛ yen o dugu la u bɛ maa dɔw ta ni k'olu bila a bɛ k'a dɔn olu bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ kɛ moro a bɛ k'a dɔn olu bɛ min ye baraji ta ka bɔ yen barrière ta ka bɔ yen nka moro a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a kun ti dɔwɛrɛ a bɛ k'a dɔn duguden n'a taara a bɛ dɔ bɔ a bɛ k'a dɔn dugu baarakɛbaliya la n'o ye chômage ye
moro min waleya kɛra sa min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ gendarme olu bɛ dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen lase walasa lakana bɛ sabati nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na ani i k'a dɔn péage a bɛ sigida minnu na moro nka a bɛna ta min ye péage manuel min filɛ nin min ye denmisɛn minnu n'olu b'a kɛ k'u kɔni b'u sara a bɛ k'a dɔn tile o tile u b'u ka sara d'u ma o fana ka fisa u b'a d'u ma journée kɔnɔ moro nka min ye wulikajɔ nana kɛ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ awɔ min ye a ka bɔ journée la ni k'a kɛ kalo o kalo ye ni k'u ka sara k'a d'u ma moro a bɛ k'a dɔn ko n'a farala ɲɔgɔn kan o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ bugo olu bɛ se ka i k'a dɔn u ka magwanw awɔ i k'a dɔn ɲɛɲini o la n'o ye nka moro a bɛna taa min ye an ka maa ɲɛmaaw ye olu kɔni sɔnna o ma nka min ye u tora baara de la min ye a bɛ k'a dɔn autorité routière mɔgɔw olu kɔni a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu ma kɛ dɔwɛrɛ la a bɛ k'a dɔn denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min nka a bɛna ta ni maa kɔfɛlenw de kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ bi min ye a bɛ k'a dɔn minnu bɛ barrière la minnu bɛ baara kɔrɔta mɔbili bɛ tɛmɛ ko fɔ a bɛ k'a dɔn k'olu fara baarakɛlaw de kan ɲama ni ala kana kɛ gasi ye dɛ ba ye bulon sɔrɔ ko fanfan u t'a lajɛ ba ko fɔ k'olu fara baarakɛlaw de kan dɔɔnin tɛ wa dɔɔnin n'u y'a kɛ ka ɲa kunnaja mana kɛ u tɛna fara baarakɛlaw kan k'u kɛ embauché ye nka ni e yɛrɛ ma a ko daminɛ fɔlɔ n'a tora ka kɛ tan k'a kɛ jagoya ni fini n'u ma farati don dɔ u bɛna maa wɛrɛ sɔrɔ u nɔ la dɛ a bɛna kɛ ten ko ka gɛlɛn dɛ moro autorité routière olu kɔni y'a jira k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu a bɛ k'a dɔn u ka awɔ min ye baarakɛyɔrɔ o sariya t'olu bolo wa i k'a dɔn u ka sɔrɔ yɛrɛ t'o bɔ nka a bɛna ta nin kɔni ɲɔgɔn dɛmɛ de sera olu y'a ta k'a da moro nka ninnu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ bi ko fɔ k'olu ta baara la min ye a bɛ k'a dɔn autorité routière mɔgɔ olu ma dɔwɛrɛ kɛ olu ye a ko bɛɛ bila maakɔrɔ minnu bɛ yen a bɛ baara kɛ a bɛ sɛbɛnni kɛ a bɛ tila ka barrière ta ka bɔ yen a banna n'o m'olu tɔɔrɔ n'o sigiso na dɔ ninnu tɔɔrɔ a banna n'i ko i ka falideni mɔgɔ ka go n'a sara dun o y'a bannen e b'i tile o tile sɔrɔ a ye bɛn a la a banna hali n'a b'a fɔ a y'an ka kasabi fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kalo ye o bɛ mago dilan an ye o bɛ wo datugu a banna a tile o tile mara bilankɔrɔ ɲininkasɔrɔ se bɛ cɛ caman ye don ka taa se to nka a y'an k'a ye diyagoya la moro filɛ sa dɛ min ye a bɛ k'a dɔn ko a association des fonds d'entretien routier africain avera min ye a bɛ k'a dɔn mali b'o la wa min ye i k'a dɔn farafinna tilebiyanfan moro a bɛ k'a dɔn a jamana caman b'o la n'o ye IGFAO ye ko olu ye olu ka sariya b'o de fɔ moro a bɛ k'a dɔn k'u bɛ taa n'o sira ye maa minnu b'a baara kɛ min ye u b'a to olu bolo olu n'u bolo don u fana la ka to ka barrière kɔrɔta ko moro ko nata kojugu ani kɔrɔtɔ kojugu a bɛ na ni guwajɔ ye dɛ n'o tɛ suma ni tile binna ni su kora suma ba bɛ bon a banna o tuma Fatumata Tarawele min ye focus kɔnɔ a ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ fɛn dɔ ma faamu malidenya la bi maliden bɛɛ de murutilen don mais mɔgɔ bɛ nka i ka muruti tiɲɛ dɔw n'i taabolo dɔw kan ɲama ni ala ne ɲɛna e b'i muɲu ka sabali fɔlɔ de fɔ se ka k'i ma moro nka fo n ka ɲɛmaa tigɛ tɔnɔ min ka d'a kɔ e dun garantilen tɛ sɛbɛn t'e bolo kɔntarati o yɛrɛ tɛ sa ne bɛ baara in na i kɛra maa ladiri i bɛ taa o baara kɛ ko ɲuman don dɔ i bɛ taa o a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ ko dɔ kɛ o bɛ gɛn ka bɔ yen fo k'a ɲa ni balo bɛɛ saya bɛɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka ntanya e bɛ se ka bila o nɔ la hali yɔrɔ wɛrɛ bɛ se ka dayɛlɛ aw bɛ taa yen nin bɛɛ bɛ kɛ parce que aw formera ka siraba dilanni ma ban Mali kɔnɔ fɔlɔ a banna nka n'aw y'a ta kɛ n ka k'a ye sisan maa dɔw de b'u su nin na wa o dun y'u mago sa dɛ wala u tun bɛ min di olu ma tile o tile u k'a fara kɔrɔlenw ka wari kan a banna u k'u ka baara kɛ a banna anw yɛrɛ ka taa sugu anw ka taa sugu la an ka taa sugu la awɔ an ka taa sugu la an taa fɔlɔ da an bɛ taa bila Mayiga i dɔn ne bɛ taa pharmacie kura verte la e ka ne fili ne bɛ taa kura verte la maa m'o f'i ye o wala hali ne taara yɛrɛ girinna ka taa bila e fɛ yen fila a bɛ na sigi a b'a fɔ ko u bɛ ka taa kura verte la pasera yen fɛ yan o ma an bɛ taa Mariam Diallo fɛ yen ni Ala sɔnna ka dɔn n'an bɔra yen an bɛ sɔrɔ ka taa bila Mayiga ni Ala ka jɛ k'a Mayiga ko a bɛ se k'a fɔ a Diallo fɛ a b'a bɛɛ laminɛ a banna nin bɛɛ bɛn an ka taa sugu la an ka taa sugu la Moro naamu nin t'an bɔlen sugu la dɛ oui mais cɛ in ka ɲi na k'an to a ma diya n ye dɛ jɔnni jackpot 4 jackpot 4 a kana kɛ karamɔgɔkɛ ta yɛrɛ don o don sɔgɔma ni muso bɛ taa nasan na a bɛ wari di muso ma nasɔngɔ dilen kun a bɛ wari dɔ d'a ma k'a ka billet ta ka na d'a ma
ko muso go numéro jumɛn 1 2 3 a banna fo ka taa don o don ni muso go numéro jumɛn ta kelen ta sa 1 2 3 a banna a ye wari di muso ma don min n'a garijɛgɛ wulila ka ko muso ka taa 1 2 3 ta o don muso ye sanni kɛ muso ka wari dɛsɛra muso wari tɔ don foronto la non i bɛ n ka 1 2 3 sara i b'a sara foronto muso ko cɛ karamɔgɔkɛ kabiri numéro fɔra dɔrɔn karamɔgɔkɛ a panna dɔrɔn muso nana e y'a fɔ muso ɲɛna ko kana ni tige ɲɛ k'ale gayina sisan sa muso ko ko fo n'a yafara ale ma dɛ k'ale ma se ka biye ta ko wari dɛsɛra ale ko biye sɔngɔ k'ale y'o don foronto la i fana tere ka jugu dɛ a jila ila la ne gɛɲɛ don de wari dɛsɛ don ye cɛkɔrɔba yalala n'a ni mɔgɔ kun minɛ ko n'u ko dumuni tɛ se ka tobi ka sɔrɔ foronto a bɛ kɛ k'a sɔrɔ foronto tɛ ne ni ala cɛ a bɛɛ ni ala cɛ dumuni kɔni bɛ k'a sɔrɔ foronto tɛ mun y'i bila foronto ko la ayi fana tere ka jugu dɛ ne gɛɲɛ don de ye foronto san don ye wari dɛsɛ don ye ala kosɔn ko to tɛ se ka tobi ni foronto ma kan wa basi bi tobi ka sɔrɔ foronto a filɛ ka karamɔgɔkɛ ka kunkolotɔ ye o ma kɛ ganagɛ ka ko ye ganagɛ ko retraite anticipée jago kuma o waati ye ganagɛ fana taara ka taa i ka retraite anticipée nafolo bɛɛ ta a fɔra ko glace bɛ marché Gawo ale di ala min de ka glace bari caman sa k'o kɛ ka bɛnni fa ya ka basi bureau la k'u bɛ taa n'o ye Gawo yan'u ka se faya kɔnɔ bɛnni fara ji la ale fatɔkɛ ne tun bɛ baara la a bɛ yala ka ko ji ma ɲi dɛ aw tɛ ji dɔn ji Garamadu bɛ fa a sira ji ma ɲi dɛ ale tun bɛ yala la baara la ta Garamadu bɛ fa ne bɛ siran ale ɲɛ ala ka kunna ja a tɛ fatiri ta fatiri yesu ni ko n ka ta an b'a ta an bɔlen kɔrɔ ko sugu la sa an b'a fɔ ko nin y'an dontɔ ye kunnafoni kɔnɔ le combat an b'ale ta le combat i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ don o don tile bɔ n'a bin cɛ anw ka jamana in kɔnɔ ne y'o de f'i ye n ko ni i kɔni dara ka wuli kɛnɛya la ka kɛnɛya la ka dugu jɛ kɛnɛya la n ko ye dugawu jaabiba de ye funankɛnin dɔ bɔnɛnen filɛ a nin na bolifɛn nɔfɛ ko moto sigida 6nan komini 6 Bamakɔ kɔnɔ ko lakanabaliya ko a ɲɔɲalen dɔ ye bi fana dɛ ko funankɛni wɛrɛ falen filɛ nin ye a ka moto nɔfɛ Yusu Lasini Kulubali ale de y'an kunnafoni nin ko in kan Lasini ko fɛn min ye k'a dɔn ko nin ye funankɛni wɛrɛ ye dɔgɔkun laban tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko ale fana fagalen filɛ moto nɔfɛ komini 6 kɔnɔna la Bamakɔ faaba la yan ko pereperelatigɛla ko zɛrini ko in kɛra yen nɔ de Yusu i b'a ye k'a fɔ ko sigida maaw alala ko i k'a dɔn k'a fɔ ko waati min kura tigɛlen don u fɛ yen dibi bɛ senna nɛgɛ ɲɛ 21 waati Yusu ko o waati la nin baara cɛjugu in de kɛra o kɔnɔna la o lakanabaliya kɔni k'a bɛna ba don jumɛn Lasana ye tomi sigi ɲininkali tomi o lakanabaliya in bɛna ba don jumɛn anw bɛ ka nin ɲininkali de tɛnku an yɛrɛ la i k'a dɔn a bɛ waati jan bɔ kɔni bɛ senna ko kabi i k'a dɔn waati jan ko lakanabaliya in bɛ senna wa a bɛ taa wolo maa caman ka bɔnɛ na niw bɛ to a la lajaba wɛrɛw bɛ kɛ bolola hɛrɛw bɛ tiɲɛ o kumana Yusu o lakanabaliya hukumu kɔnɔna la ko jamana k'a dɔn a dogodogo ɲɛw ani k'a dɔn saheli bolo ni camancɛ marabolo an tun bi jɔrɔ n'o ye ko nka ko n'a ta bɛɛ sanga ni waati an yɛrɛ sigi senkɔrɔlaw la a n'a nagakɔrɔlaw la ko lakanabaliya waleya dɔw bi kɛ min bɛ maa bila yɛrɛ ɲininka la ko tuma ni tuma i b'a ye k'a fɔ ko maaw de bɛ bɔnɛ u nin na jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaaw ta tɛmɛnen kɔ kinw fana kɔnɔna la ayiwa bɔnɛnin na o bɛ ka kɛ funankɛninw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ nin ye funankɛnin dɔ fana fagalen ye moto nɔfɛ a dɔ la maa ŋaniya jugutigi dɔ ani dɔkɛbaliw olu de ka baara ye nin ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko komini 6 kɔni kɛlen don yɔrɔ ye yɔrɔ min sanga ni waati nin kɛwale masinaw i b'o kunnafoniw de mɛn walama i ɲɛ de bɛ da o kan o kumana ko i b'a ye k'a fɔ ko sanga ni waati i bɛ kunnafoni jugu de mɛn ayiwa ko sibiri tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 21 waati la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye kura tigɛlen waati min na o kumana ko i k'a dɔn nin sigida kofɔlen na n'o ye komini 6 ye pereperelatigɛla zɛrini kɔnɔna la nin ye funankɛnin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko bandi u y'a lajɔ bandiw y'a lajɔ kun jumɛn yɛrɛ la mankan kun cayara k'a fɔ ko bagi ko o jaabiw bɔra u ka ɲɔgɔndan min kɛra n'o ye san laban ɲɔgɔndan ye ko bagi jaabiw bɔra ale ye kɔrɔtɔ ni bereke lajɛ ka yen yɔrɔ sɛgɛrɛ o kumana min ye yirimajɔ zɛrini na ayiwa ka bɔ yen nɔ ka na ani Banangabugu ni ɲɔgɔn cɛ o
kumana ko nin gamaleni ko école ni église ni ɲɔgɔn cɛ a taara sɔrɔ bagi ko yɛrɛ ma kɛ tiɲɛ defu kɔni o kɔni ta kun kɛra tiɲɛ ye nka min y'a segintɔ ye sa nɛgɛ ɲɛ 21 waati bandiw jaja u mɛrɛlo bɛ dibi la église ni écoliso ni ɲɔgɔn cɛ o kumana ko bandiw de bɔra ka kamaleni najɔ u y'a lajɔ waati min a ko a ye ɲama jɔn ko ala moto in tɛ n ta ye koyi ɲɛwale moto de singɛ n ko n bɛ taa n ka bagi ko jaabi lajɛ ko a ye ɲama ala kama hali n'a bɛ n ka telefɔni de minɛ a ka taa n'o ye moto a y'o to yen nɔ o ye walifɛn ye fo n ka t'o d'a tigi ma k'a ye ne maɲumatɔkanw fɔ ka sinikan fɔ ka i k'a dɔ jigitigɛkanw caman fɔ k'o bɛɛ na ta ko bandiw m'a to yen koyi o kumana ko i b'a ye k'a fɔ ko a k'u ma a ye n ka telefɔni minɛ a ka moto in to yen bandiw k'u ma u tulo don o kuma yɛrɛ kɔrɔ ko ye min ye nin funankɛni ye ko san 18 bandiw de filɛ ka muru bara a la nin ye ka tila ka muru bari a la muru sɔgɔda sa i b'a ye k'a fɔ o ye cikamaleni a kɛɲɛ o kumana min ye bolifɛn ye u y'o kɔni ta ka taa n'o ye o funankɛni k'a dɔn a bananen maa minnu bɔra ka olu y'a ta ka taa n'a ye kɛnɛyaso la nka yan'a ka se i b'a ye k'a fɔ yusu a kɔni i k'a dɔn digi kɛra a la kosɛbɛ a taalen kɔ ka taa lada kɛnɛyaso la o kumana k'a ye yan to san 18 den taalen filɛ manamana na nin ye yusu lakanabaliya k'a sabu kɛ o ye walifɛn o fana nɔfɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn u ka denbaya ye ani i k'a dɔn sigida maaw ye olu ye nin kuma mɛn waati min k'a ye bɛɛ lajɛlen de misi a ye maaw ka kalifa tɔɔrɔ fo k'a fɔ a to ten komini 6 kɔnɔ n'o ye komini 6nan ye ko nin t'a fɔlɔ ye koyi ko nin ye dɔ fana de faralen ye dɔ kan ko dɔ fara dɔ kan ko o bɛna kɛ bugunta ye olu fɛ faali sira fɛ wa ko maa fa kɔni ɲɔɲalen don olu ka komini nin kɔnɔna la o kumana ko ni kati gɛlɛya ni sariya sɔsɔ baaraw olu de bɛ kɛ sanga ni waati ka maaw bɔnɛ u nin na ko ka kɔni ɲɛ k'u ye funankɔni dɔ bɔnɛ a nin na a ka moto nɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 19 waati 19h nin ninnu ta kɛra 21h ko tile t'a la su t'a la komini 6 kɔnɔ bi wa k'a kɛlen don bandiw ka yɛrɛsagokɛyɔrɔ ye wa hali u tɛ jɔrɔ u tɛ hami ko min ye k'a dɔn bandiw ye sanga ni waati u bɛ bin maaw ka komini 6 kɔnɔna la ko su tɛ tile tɛ waati bɛɛ dama ka kan u ye wa u bɛ dɔw ni kɛnɛ karaba k'olu bolola hɛrɛw ta ka taa ka dɔw sɛbɛkɔrɔ jogi ka taa n'u bolola hɛrɛw fana ye wa ko funankɛniw yɛrɛ dama wa hali n'u ye ɲɔgɔn sɔsɔ i kɔrɔ ko maramafɛn bɛ bɔ ka ɲɔgɔn bagabaga daminɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ hali sigi la n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ ka kuma sama dɔrɔn manamana ko nɔfɛ dɔrɔn ko bɛɛ bɛ maramafɛn bɔ ka ɲɔgɔn bagabagali daminɛ komini 6 o ye kabako ye dɛ o tumana ko lakana tigilamaw marakɛbaw ani komini 6 marabaw k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sigida maaw bɛ se ka kisi ni lakanabaliya in ma cogo min na ko nɔ tɛ k'a kɔni ɲɔɲalen don wa a bɛ ka kɛ sigida maaw ka bɔnɛ kan yaasa olu ka hɛrɛ sɔrɔ f'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa sigida maaw komini 6 maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ lakanabaliya la ko nɔ tɛ hali dala mankan maramafɛn bɛ bɔ bagabaga daminɛna maa min ka nɔbila ye nin Lasini Kulubali don an y'a sama ka bɔ le combat kɔnɔ ka bidon bɔli don Yusu moro an bɛ Mamudu Konda an b'a fɔ ka waleɲuman dɔ ale ni Awekado Jabate moro n'o bɛ ladilikan kɛnɛ sigi anw ka radio kɔnɔ Mamudu Konda an b'a fɔ mɔsikɛ ko k'a ye n kɛ mɔsi yɛrɛ ye koyi moro an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye indicateur de renouveau ye n yɛrɛ la DEF jaabi bɔra min ye Awekado diplôme d'études fondamentales DEF Awekado jaabi min bɔra sibiri don kalo tile 18 san 2021 moro Awekado min ye tiɲɛ yɛrɛ la kɛmɛjɔ ko maa 68 kunkan fɛ olu de Awekado DEF sɔrɔ min ye Awekado ni ɲɔgɔnda min filɛ nin moro min ye Tawudeni Gawo Menaka moro kɛmɛjɔ olu ta kɛra 80 ye olu ye kalan kɛ dɛ Desani ɲɛ b'a la ni jadimaw ka jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw ka kow tɛ yen fanfɛ denmisɛnnin olu bɛ kalan kɛ dɛ nka kalanso min datugulen don o de ka ca n k'o de ye fiɲɛ ye moro min ye Awekado k'olu de y'a sɔrɔ mais kɛmɛjɔ maa 80 moro Awekado min ye maa min bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don nin ko in masa u ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ɲinanda ko maa bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi minnu y'a sɔrɔ an bɛ dugawu don k'u ye yarabi hali bi Ala ka ɲɛtaa sabati DEF sɔrɔlen o fana tɛ ko mɛ n bolo jiginna o tɛ kalan o de kalan daminɛnen o ye kura wɛrɛ de bolo dalen a banna o ye para wɛrɛ de faralen i ka paraw kan a banna o ye dɔ de
farale kalan fana kunnama kan o e fana ka cɛsiri dɔ de kan ka fara o kan minnu ma sɔrɔ defu sɔrɔ kan ka téléphone ni bɛ n bolo garandɛri la a yɛrɛ ɲumana garandɛri la ko defu bɛ n bolo o tɛ dalu ye dɛ wa o t'a bannen ye dɛ n'o tɛ fɔlɔ ni tun ye defu sɔrɔ ka na lycée la cɛ ka tila ka segin vacances ninnu fɛ ka taa garanba de ye cɛ ko lycéens nana ko lɔgɔlidenw hali u tɛ sɔn k'u bila cikɛ la awɔ Burema Sogoba ninnu bɛɛ kisira ten de a bɛɛ n'Ala cɛ ko lɔgɔlidenw nana ko lɔgɔlidenw nana ala Umar Baru Siribe yɛrɛ kabini ale o y'a sɔrɔ n'a donna bila u ka bugudani da fɛ garanba awɔ f'u bɛ taa kunbɛ wotoro la Baru bɔra yanfoyi la ka na a kɛlen ka defu sɔrɔ a nana kalan na Baru yɛrɛ ma segin bilen mais o jo do kɛ o jo do ka tila k'a kɛ journaliste ba ale ni Isa Kaba Sogoba ninnu e b'o bila min sa n'ale ta Isa Kaba ninnu bɛɛ bɔra Wasolo ka na defu sɔrɔlen ko nka taali ka suma dɛ u ye bagiw kɛ yan kan u ka fɛn bɛɛ kɛ yan hali université u b'a kɛ yan sa de u tɛ taa tun dɛ madame ta nɔ mais o ma ban o kɔni y'o bannen o y'o bannen de o banna n'u tɛna kɛ an ka fɔlɔ cɛkɔrɔba dɔw ye kabi marijɛw tile la olu bɛ baladɔn na Bamakɔ yan n'i ko k'i tɛ dugukolo ye ko ko anw sigitɔ tɛ an bɛ taa so anw sigitɔ tɛ an bɛ taa so olu de tila ka na kɛ luwanse jolenbaw ye Bamakɔ yan nɔ san 50 san 60 denw ma sigiyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ ma sigiyɔrɔ sɔrɔ so t'a ma bɔ so t'a yɛrɛ fana ma bɔ kabi marijɛw b'a waati la olu tun kan ka kɛ Bamakɔ dugutigiw ye koyi Ala k'an kunnaja a filɛ dɛ Ala k'an kunnaja amina yɛrɛ Mɔrɔ de bɛ bi kunnafoni da Ala ka jɛ Ala ka sababu ɲuman d'a ma inshallah